Aya sabanan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, min ye Zulqada, hijiriya san kalo 11 na. Ni Ala sɔnna, bi su in ye o filanan ye jate minnu b'an bolo. Bi su in ye o fɔlɔ ye, Julqada. Miladi nasaraw ka jate 2022 san kalo duuru na, bi su in ye o 31 na ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا، إلى آخر الآية. لما ذكر تعالى العالم العلوية شرع في ذكر قدرته وحكمته وأحكامه للعالم السفلية. Tuma min Ala masa min kɔrɔtalen don, derisu tɛmɛnɛ, aya minnu tɛmɛna, danfɛn minnu bɛ sanfɛ, tuma min Ala kumana olu kan ni ayaw fana la, Ala bɛna dɔn k'a ka sebaya n'a ka kodɔn n'a ka kiiri k'o yira n na danfɛn minnu fana bɛ duguma. Ala ko: huwa allazi madda al-arda, ko Ala de ye masa ye n'a ye dugukolo n'a y'a fɛnsɛ k'a yiriwa, fi tuli wal ardi, a janya a n'a bonya. Ala de ye dugukolo fɛnsɛ k'a yiriwa k'a fɛnsɛ, a janya n'a bonya. Wa jala fiha rawasiya, a ye kulubaw k'u bila, kulu minnu ka ja, kulu minnu ka girin, k'olu bila dugukolo kan pour ka dugukolo minɛ ni o ye, a kana lamaga ni danfɛnw ye. Wa anihara, a ye kow fana, kow kunbabaw, a fitininw, a dingɛlamaw, k'olu fana bila dugukolo kan. Bajibaw b'a la, ko fitininw b'a la, kow dɔ bɛ u bɛ boli, dɔw bɛ yen olu tɛ boli, k'olu bila dugukolo kan. O min kulli samarati, ka yiriden fana faso bɛɛ bila dugukolo kan, yiriden minnu n'u u yɛrɛ ka nɔɔniyaw tɛ kelen ye, u ka kalitew tɛ kelen ye, u ka damuw tɛ kelen ye. Jala fiha jawjayni isnain, yiriden yiriden bɛɛ Ala y'a kɛ nɔɔniya ni kalite fila fila. Min kulli shakil sinfan, yiriden kalite kalite bɛɛ Ala y'a a kɛ nɔɔniya ni kabila ani kalite fila de. Yughshi layla nahara, min ye sufɛla fana, su dibi fana bɛ tile fana yeele, a b'a ɲini ni teliya ye ka tile ka yeele datugu. Tile fana ka yeelen bɛ su dibi ɲini ni teliya ye ka su dibi datugu ka na ni yeelen ye. U bɛ ɲɔgɔn falen falen quoi. Su ni tile bɛ ɲɔgɔn falen falen ka ɲɔgɔn ɲini ni teliya ye. Ni nin nana nin bɛ taa, ni nin nana nin bɛ taa. Inna fi zalika laayati liqawmi yatafakkarun. Ala ko taamasiyɛn de bɛ ninnu na, taamasiyɛn caman bɛ ninnu na mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu n'u bɛ miiri, n'u bɛ taasi. Ay fi ala illahi wa hukumihi wa dalailihi. Ala ka taamasiyɛn minnu filɛ nin ye, Ala ka kiiri minnu filɛ nin ye, taamasiyɛn bɛ ninnu na mɔgɔw ye minnu bɛ miiri ka taasi. Ahan. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض قطع متجاورات. Ala ko dugukolo fana, dugukolow dɔ bɛ yen, u fana bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, mais u tɛ kelen ye. Ay aradun yujawiru ba'duha ba'da. Dugukolo dɔ fana bɛ yen, u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Ma anna hajihi tayyiba tumbitu ma yanfa'u nasa. Dugukolo ninnu filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, mais i b'a sɔrɔ nin dugukolo, dugukolo ɲuman de don, a bɛ falenfɛnw bɔ, falenfɛnw bɛ bɔ a la min bɛ mɔgɔw nafa. Wa hajihi sibigatun malihatun. I b'a sɔrɔ dugukolo dɔ fana bɛ yen, ale ye kɔgɔlama de don. La tumbitu shay'a, a tɛ se ka foyi falen, falenfɛn si tɛ se ka bɔ a la. Kazalika wa yadkhulu fi hadhihi al-ayati ikhtilafu alwani bighayri al-ard. A b'o kɔnɔ fana, i bɛ dugukolo dɔ fana sɔrɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, dugukolo ninnu ka kulɔriw fana tɛ kelen ye. Fa hajihi turbatu hamra'u wa hajihi bayda'u. I bɛ dugukolo dɔ sɔrɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, nin dugukolo ale ka bɔgɔ bilelen de don, nin dugukolo ale ka bɔgɔ ye jɛma de ye. Wa hajihi safura wa hajihi sawda. I bɛ dugukolo dɔ sɔrɔ ale ka bɛwa bɔgɔ binkɛnɛ, a ka bɔgɔ a nɛrɛmugulama, i bɛ dugukolo dɔ sɔrɔ a ka bɔgɔ finnen don. Wa hajihi muhajjaratun wa hajihi sahalatu. I bɛ dugukolo fila sɔrɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, nin faralama de don, nin ye dugukolo min ye ale ka nɔgɔ. Wa hajihi muramalatun wa hajihi semikatu. I bɛ dugukolo dɔ sɔrɔ fana ni belele, ale ye bele de ye, i bɛ nin fana sɔrɔ dugukolo min don a ka giri ka ɲɔgɔn minɛ. Wa hajihi raqiqatu. I bɛ dugukolo dɔ sɔrɔ nin dugukolo ka maga. Wal kullu mutajawiratu. Mais i bɛ ninnu bɛɛ sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ fana. Fa hajihi bisifatiha wa hajihi bisifatiha al-ukhra. U bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Mais i bɛ nin dugukolo sɔrɔ a n'a damana mankutu, i bɛ nin dugukolo wɛrɛ sɔrɔ a n'a damana mankutu. Fa haja kulluhum mimma yadillu ala al-fa'il al-mukhtar. Nin bɛɛ bɛ min yira, nin bɛɛ b'a yira de ko kɛbaga bɛ ninnu na, kɛbaga min n'a bɛ fɛn de kɛ n'a ye min sugantiya. La ilaha illa huwa. Batofɛn si tɛ ni ale Ala tɛ, wala rabba siwa. Danmasa tɛ ni ale tɛ. Ninnu bɛɛ bɛ o de yira. U b'a fɔ ninnu de ma tawhidi urububiyya. K'a yira i la dugukolow ka lahala min filɛ nin ye, nin ye dugukolo ɲuman ye, falenfɛn ɲumanw bɛ bɔ a la. Nin dugukolo a tɛ se ka falenfɛn tɛ se ka bɔ a la. Nin dugukolo a bolo a bɔgɔ bilenman don, nin dugukolo a ka bɔgɔ jɛlen don. Nin ye faralama ye, nin fara tɛ nin na, nin ye belelama ye, bele tɛ nin na, nin ka nɔgɔn, nin ka girin. Nin bɛɛ bɛ Ala ka masaya de yira. K'a fɔ Ala de ye dali masa ye, k'a fɔ kɛbaga bɛ ninnu na, ninnu m'u u yɛrɛ kɛ tɛ, kɛbaga de b'o la, u m'u yɛrɛ kɛ tɛ, u bɛ Ala de yira Ala la, i bɛ Ala de yira hadamaden na. N ko de y'a to a Abu Hanifa dɔw delila ka na Abu Hanifa ma ko mun b'a yira an na ko Ala bɛ Abu Hanifa ni Abu Hanifa y'a kun biri a y'a a wuli a ye kun wuli a ko a tigi ma a ko hakilina dɔ de bɛ ne bolo n b'a fɛ ka miiri a kan o k'o ye mun ye Abu Hanifa ko bato falen o de filɛ baji kɔnɔ a falen minan la mɔgɔ si t'a kɔnɔ bato yɛrɛ de b'a yɛrɛ boli n'a nana ka jɔ yɔrɔ la fana a bɛ jɔ n'a yɛrɛ ye ka minan bɔ a yɛrɛ la ka taa n'a yɛrɛ ye cɛ in ko Abu Hanifa la k'o bɛ se ka kɛ cogo di ah Abu Hanifa ko nin ma se ka don e ka hakili la nin baji belebeleba in filɛ a jikulu bɛ ɲɔgɔn gosi gosi dugukolo fɛnsɛlen filɛ sankaba filɛ an sanfɛ yiriw filɛ ne filɛ e filɛ ninnu bɛ se ka kɛ n'u yɛrɛ cogo di ni danmasa t'u la cɛ jɔlen ye seere kuma fila fɔ ka don silamɛya la k'a dɔn ka da la ko ala bɛ wa jannatu ani o ta o kalanna wa han wa jannatu min anabi wa jari'un wa naqilu ala de ye naago forow fana dila naago foro minnu ni olu ye erezɛnw ye ani sɛnɛkɛfɛnw ani tamarow yahtamilu an takuna atifatan ala jannati fayakuna wa jarun wa nagilu marfu'ayni bonkasiri ko aya in fana aya in bɛ se ka kɛ min ye jarun wa nagilu k'olu sagi ka taa jannatu in ma n'u y'u fila sagi ka taa jannatu in ma wala u fila sigiri fila in bɛ kɛ marufu'u de ye ka a bila sanfɛ k'a kɛ damma ye maana jannatu ale ye marufu'u de ye min ye wa jaru wa nagilu olu fana kɛra marufu'u fila ye k'u sagi ka taa jannatu in de ma a kalancogo dɔ ye nin ye komi a b'an bolo cogo min a kalancogo dɔ fana bɛ yen wa yahtamilu an yakuna ma'atufa ala anabi fayakuna majrura awa i bɛ se k'u sagi ka taa anabi in fana ma o la fula in sigiri bɛ jigin duguma o la maana n'i ko wa jannatu min anabi wa jari'i wa naghili a bɛ se ka kalan nin cogo fana la wala u fula sigiriw bɛ jigin duguma u b'a fɔ o de ma majururu o de o ye de n'u y'u sagi ka taa anabi in ma a bɛ se ka kalan o cogo fana la a kalancogo dɔ ye o ye k'a fɔ wa jannatu min anabi wa jari'i wa naghili a bɛ se ka kalan nin cogo la a bɛ se ka kalan komi a b'an bolo cogo min wa jannatu min anabi wa jari'un wa nagilu o ye de i y'a sagi ka taa jannatu in de ma faqara walihaja qara bi kulli minhuma ta'ifatun min al-a'immati a ko nin de kosɔn min ye kalanbaga ɲɛmaw ye nin kalancogo fila min filɛ nin ye a kelen kelen jamakulu dɔ ye aya in kalan n'a ye kalanbagaw ɲɛmaw la ayimaw la dɔw ye aya in kalan wa jannatu min anabi wa jari'u wa nagilu kalancogo dɔ jama dɔ y'a kalan nin cogo la jama dɔ y'a kalan fana wa jannatu min anabi min anabi wa jari'i wa nagili siniwanu wa ghayru siniwan ni yiriden minnu filɛ nin ye min ye eresenw ye ani sɛnɛkɛfɛnw ani tamarow a dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ lesiri caman u bɛɛ bɛ bɔ lesiri kelen na ka taa siniwanu ye nin de i b'a sɔrɔ tamaro ju saba u bɛɛ bɛ bɔ tamaro kolo kelen na ka taa u bɛ i wa ɲɔkisɛ kelen i b'a sɔrɔ ɲɔju fila saba o bɛ bɔ a la ka taa siniwanu ye nin de lesiri caman ka bɔ kelen kɔnɔ lesiri kelen kɔnɔ ka taa siniwanu ye nin de a siniwanu huwa al-usulu mustami'atun fi manbati wahidi siniwanu ye mun ye lesiri caman u bɛ ka bɔ falenyɔrɔ kelen na lesiri caman ka bɔ falenyɔrɔ kelen na u b'a fɔ o de la ko siniwan ka urumani wa tini yiriw dɔ bɛ olu b'o kɛ komi mandarini Wa badi nakhil ani tamarow dɔ wa nahwi jalika n'u n'a ɲɔgɔnnaw lesiri caman bɛ bɔ falen yɔrɔ kelen na. Wa ghayru siniwan tamarow dɔ bɛ sɛnɛkɛfɛnw dɔ bɛ erezenw dɔ bɛ lesiri kelen de bɛ bɔ falen yɔrɔ kelen na a bɛ taa caman tɛ bɔ. Ma kana ala asili wahidi ka sayiri al asijar ghayru siniwan ye mun ye min ye lesiri kelen ye ka bɔ falen yɔrɔ kelen na dɔrɔn ka taa komi yiriw tɔ bɛ cogo min. O minhu summiya ammu rajulin sinu abihi nin de kosɔn ciden sallallahu alaihi wasallam a ye hadamaden i binankɛ i fa nicinin u bɛ min ka kɔrɔ i fa ye n'a n'i fa u bɛ fa kelen na ciden y'a wele ko siniw i fa dɔgɔnin u bɛ i fa kɔrɔkɛ ciden y'a wele ko siniw. Jaa fi sahihi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li umara a nana hadisa sahalen kɔnɔ ciden ko umaru ma amma sharitan anna amma rajulin sinu abihi a ko yala e m'a dɔn wa ko mɔgɔ i binankɛ i fa nicinin ko ani fa bɛɛ bɔra lesiri kelen de la u bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen de wa parce que hadamaden fa nicinin ani fa bɛɛ bɔra fa kelen de la a bɛ komi tamaro lesiri caman bɛ bɔ falen yɔrɔ kelen na cogo min dɛ hadamaden fa nicinin fana ani fa bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen siniw kɔrɔ ye nin de ni ciden ko siniwan yusqa bima'i wahidi awa ala ko ninnu bɛɛ bɛ min ni ji kelen de ninnu bɛɛ bɛ min ni ji kelen de yiri minnu lahala filɛ nin ye nin bɛ lesiri caman bɛ bɔ falen yɔrɔ kelen na ni lesiri kelen bɛ bɔ a ka falen yɔrɔ la a bɛ taa k'a sɔrɔ ji kelen de bɛ u bɛ min ji kelen de b'u bɛ min. Wa nufaddilu badaha ala badi fil ukuli awa ne ala b'u fasamanta ɲɔgɔn kan fana damu fana la yiriden ninnu ne ala b'u fasamanta ɲɔgɔn kan damu fana la k'a sɔrɔ u bɛɛ filɛ u bɔra yɔrɔ kelen de u bɛɛ bɛ dugukolo kelen de kan ji kelen de b'u bɛɛ min mais i b'a sɔrɔ nin yiriden ka di i b'a sɔrɔ nin ka kunna i b'a sɔrɔ fana nin ka kumu k'a sɔrɔ ji kelen de b'a bɛɛ min a bɛɛ bɛ dugukolo kelen na nin ye kabako de ye. Ayi haja li ikhtilafi ajnasi samarati wa jurri min filɛ nin sɔn ewa fɔnkɔɲɔgɔnyali min filɛ nin ye ni min ye yiridenw n'u ka kalitew tɛ kelen ye ani sɛnɛkɛfɛnw u ka cogoyaw tɛ kelen ye u ka nɔniyaw tɛ kelen ye u ka damuw tɛ kelen ye minnu ka u ka kasaw tɛ kelen ye u ka yiribuluw tɛ kelen ye mun ye ewa min bɛ bɔ u ka ewa fuloruw fana tɛ kelen ye. Fa haja fi qayyati halawati wa haja fi qayyati alqumuda i bɛ yiriden sɔrɔ a timinen don damu dan bɛɛ i bɛ yiriden dɔ fana sɔrɔ o kumunen don kumuli dan bɛɛ dɔw ka kunna i b'o bɛɛ sɔrɔ a la. Wa haja jamu wa haja yusahilu nin filɛ i b'a sɔrɔ ale ka ewa ɲimini a ka di nin fana n'i ko i b'a ɲimi ka kunu a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn mais nin bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka jɛn de i b'a sɔrɔ kolori in fana nin lenɛmugulama don nin bilelen don nin ye jɛma ye nin ye finma ye i b'a sɔrɔ fana u ka ewa yiribuluw tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ fana u ka fulɔriw tɛ kelen ye nin min filɛ nin ye nin bɛɛ bɛ kɛ ni nin si tɛ se ka kɛ ni a yɛrɛ ni kɛbaga t'a la ala de bɛ nin bɛɛ kɛ mais i b'a sɔrɔ yiriden minnu filɛ nin ye damu tɛ kelen ye yiridenw yɛrɛ ka yecogo tɛ kelen ye yiridenw ka fulɔriw tɛ kelen ye yiriden minnu i b'a sɔrɔ u ka yiribuluw tɛ kelen ye i ka damu tɛ kelen ye u ka nɔniyaw tɛ kelen ye k'a sɔrɔ ji kelen de b'a bɛ min a bɛɛ bɛ dugukolo kelen kan ji kelen de b'a bɛ min. Inna fi jalika la ayati li qaumin yaqiluna awa ala ko taamasiyɛn caman de bɛ ninnu na hakilima kelen kelen min b'a yira la ko minnu filɛ ka kɛ ni lahala in na ko kɛbaga b'u la ko kɛbaga b'u la danmasa b'u la yɛlɛma yɛlɛmabaga b'u la o ye jɔn ye o ye ala ye masa min n'a kelen de kan ka bato n'a kelen de bato ye tiɲɛ ye masa min n'a kelen de y'a ka dali kɛ masa min n'a ye kelen ye a ka tɔgɔw ni a ka mankutuw la taamasiyɛn bɛ ninnu na hakilima kelen kelen. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وإن تعجب ala ko ciden ma n'i kabakora abdramani sadi a ko nin bɛ lahala fula ta n'i kabakora ala ka masaya la ten ko ala de bɛ nin bɛɛ kɛ ni e kabakora ala ka masaya la ani ala ka dali ani ala ka sebaya n'i kabakora o la o ye kabako ye dɛ mais kabako ye mun ye ka fara o kan ala ka masaya min filɛ nin ye ala ka sebaya min filɛ nin ye min ye dugukolo in a dancogo ani yiridenw falenfɛnw u dancogo n'i kabakora ninnu na kabako bɛ mɔgɔw ka kumaw la fa ajabun qawluhum kafiriw fana ka kuma k'i kabako ka fara nin kan a iza kunna turaba n'u ko ko ni anw kɛra bɔgɔ ye a inna lafi khalqin jadidi a ko anw bɛ sagi ka da kura ye lagara wa ni e kabakora ala ka masaya la ni ala ka bonya ni kabakora o la kabako bɛ tuguni ka fara o kan ka fara ala ka masaya min filɛ nin ye ala ka bonya min filɛ ala ka sebaya min filɛ nin ye kabako don ni ka fara nin bɛɛ kan kabako ye mun ye maka kafiriw ye sakakunu nankariya nin bɛɛ kɔfɛ o de ye kabako ye ala ka bonya min filɛ ka fɔ ten ala ka masaya min filɛ ka fɔ ten kabako ko don mais ka fara o bɛɛ kan kabako ye mun ye ka fara ala ka masaya min filɛ nin ye a ka bonya min filɛ nin ye a ka baarakɛta minnu filɛ nin ye nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ maka kafiriw ye sakakunu nankariya o de ye kabako ye a ko a bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ fana ni e kabakora ko maka kafiriw y'i nkalon tigɛya i nana ni cidenya min ye u y'i nkalon tigɛya i ka cidenya la o ye kabako ye dɛ mais kabako ye min ye ka tɛmɛ o kan sakakunu nakariyali kabako sakakunu fana nakariyali o fana ye kabako ye ka tɛmɛ hali ka nkalon tigɛli in kan a ko a bɛ se ka nin fila kelen bɛɛ ta wa in taajab ni e kabakora maka kafiriw ala ka masa ni kabakora la ou bien ni kabakora maka kafiriw ye ka nkalon tigɛli min kɛ ni kabakora o la fa ajabu qawluhum o ka kuma de ye kabako ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a iza kunna turaba n'u ko a ko na an kɛra bɔgɔ ye an sara an donna kaburu kɔnɔ an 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 farikolo kɔrɔla ka fara bɔgɔ kan an kɛra bɔgɔ ye a inna lafi khalqin jadid a ko anw bɛ sagi ka da kura ye yawmal qiyama don ka kunu wa maana olu ka laɲini la k'o tɛ se ka kɛ k'o ni kɛli ka jan parce que maka kafiru minnu ye sakakunu nankariya olu filɛ ka hadamaden ka baara min tɛ hadamaden ka se tɛ min na olu ye o ni ala de ka sebaya kɛ kelen ye parce que hadamaden tɛ se o la o hadamaden tɛ se o la i ɲɔgɔnna hadamaden kɛlen kɔfɛ bɔgɔ ye ka sagi k'o da kura ye lagara hadamaden seko t'o la mais hadamaden ka se u ni olu ye o ni ala de ta kɛ kelen ye k'o kiyasu k'u kɛ ɲɔgɔn na maana anw ka hadamadenya la nin tɛ se ka kɛ cogo min dɛ ala fana tɛ se ka kɛ o cogo de la olu ye ala ka sebaya ni hadamaden ka baara de bila ɲɔgɔn kɔrɔ u kɛ kelen ye k'a sɔrɔ u tɛ kelen ye ulaika ala ko ninnu tigilamɔgɔ filɛ dɛ ulaika alladhina kafaru bi rabbihim mɔgɔ minnu ye nin kuma fɔ ka sa ka kunu nakari ninnu de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kafira n'u tigi ala ye mɔgɔ min kafira n'a tigi ala ye ni o ye kuma min fɔ o tɛ bali mɔgɔ la ninnu de ye mɔgɔ n'u kafira n'u tigi ala ye wa ulaika al aghlalun fi anaqihim ninnu tigilamɔgɔw nɛgɛ jologonw bɛ don ninnu de kan na yawmal qiyama don yushabuna biha fi nari n'u b'u sama n'a ye jahanaba tasuma kɔnɔ nɛgɛ jologonw bɛ don ninnu de kan na yawmal qiyama n'u b'u sama ni nɛgɛ jologonw ye jahanaba tasuma kɔnɔ wa ulaika ashabun nari awa ninnu ye jahanaba tasuma dunkew ye hum fiha khaliduna n'u donna jahanaba kɔnɔ u bɛ duumɛ u tɛ bɔ ayi makisuna Fiha makisuna fiha abadan, u bɛ to jahanaba kɔnɔ de abada. La yuhawwaluna anha wala yajuluna, u tɛ yɛlɛma ka bɔ jahanaba kɔnɔ, u tɛ wuli ka bɔ a kɔnɔ, u b'a kɔnɔ de kudayi, u tɛ bɔ. Sa ka kunu nankaribagaw. Ahan. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك, minnu filɛ ka sa ka kunu nankariya Muhamadu, u bɛ kɔrɔtɔ i la, bisayiati, ni jangakata ye, qabla alhasanati, kisi ɲɛ, bisayiati qabla alhasanati, ay bil uqubati kama akhbara anhu. U bɛ kɔrɔtɔ jangakata ka jigi u kan lafiya ɲɛ, komi a nana aya wɛrɛ la cogo min, wa qalu ya ayyuha alladhi nujila alayhi dhikru. Aya wɛrɛ la, Maka kafirun to ko: he, e min ni Kurana jiginna i kan, innaka lamajnun, e ye fatɔ de. O kan bɛ Muhamadu de ma. E min ko Kurana jiginni kan, e ye fatɔ de. Law ma tatina bil malaikati in kunta mina sadiqina. Ni e ko n'an ma limana ni ye ko Ala bɛ janga ka taa jigin an kan, mun na n'i ma na ni malikiyaw ye, malikiya minnu b'i tiɲɛtigiya, n'a y'a sɔrɔ e ka cidenya ye tiɲɛ de? Ma nunazzilu almalaikata illa bilhaqqi wa ma kanu idan munjarina. Ko mun na e k'o ye ciden ye, i b'a fɔ ko n'an ma limana ye Ala bɛ janga ka taa jigin an kan, mun na i ma na ni malikiyaw ye i nɔfɛ minnu bɛ janga ka taa ni lajaba jigin an kan? U ye nin fɔ ciden ye. Ala y'u jaabi. Ala ko ko ale tɛ malikiyaw jigin abada ni tiɲɛ tɛ. Ni malikiyaw bɛ jigin, malikiyaw bɛ jigin ni tiɲɛ de ye. Ayiwa, ni malikiyaw jiginna fana, ni mɔgɔ min ka halakili ye, i bɛ halaki de, makɔnɔni tɛ, i bɛ halaki de. Aya wɛrɛ la, Ala ko: wayastajilunaka bil adabi. Musiriku bɛ kɔrɔtɔ ko i ka lajaba jigin kan. Aya wɛrɛ kɔnɔ, wa qala taala: wa qalu rabbana ajli lana qittana. Aya wɛrɛ kɔnɔ ko: an tigi Ala, anw ka nin yɔrɔ ye min ye lajaba la ani kɔrɔsili kiyama, an t'a teliya ka an t'a d'a ma diɲɛ kɔnɔ yan, kana lagarama kɔnɔ n'anw ye dɛ. Anw ta ye min ye, an ka nin yɔrɔ ye min ye lajaba la lagara, an ka nin yɔrɔ ye min ye fɛsɛfɛsɛli ni kɔrɔsili la lagara, an t'a teliya k'a d'a ma diɲɛ kɔnɔ yan. Kafiriw ye nin fɔ. Aya wɛrɛ la ko: wa iz qalu allahumma in kana haja huwa alhaq huwa alhaq min indika. Ko an tigi Ala, Muhammadu ni min filɛ ka na an ma ko an ka e Ala kelen pewu bato, an kana fulana fara e kan, ani min nana ni o de ye tiɲɛ ye ka bɔ e Ala fɛ. Wa aya bɛ suratul Anfali kɔnɔ. Ayiwa, Ala, belew jigin an kan, i kan halaki. Fakanu min shiddati takjibihim wa inadihim wa kufrihim. Maka kafiru tun kɛra u ka nkalontigɛli gɛlɛyalen kosɔn, an'u ka kanna gɛlɛya kosɔn, an'u ka kafiriya kosɔn, wagati caman u tun b'a ɲini de ko lajaba ka jigin olu kan. U tun bɛ de fɔ wagati caman. Wa qad khalat min qablihim almasulat. Eyo, Ala ko, a ko janga katali tɛmɛna olu ɲɛ. O ni Ala ye mɔgɔ caman n y'u halaki aw ɲɛ, ni aw fana ta nana don min, halaki bɛ jigin aw kan. Donc o de filɛ nin ye ya: wa yastajilunaka bisayyiati qabla alhasanati. U bɛ kɔrɔtɔ ko i ka janga ka taa jigin u kan lafiya ɲɛ. Wa qad khalat min qablihim almasulat. Lajabaw tɛmɛna olu ɲɛ, ko ni Ala ye jamakulu dɔ halaki olu ɲɛ. Wa inna rabbaka, Muhammadu tigi Ala, laju maghfirati linnas. Ala ye junubu yafabaga de hadamadenw ye. Hadamadenw bɛ Ala sɔsɔ, Ala b'u sutura, mɔgɔw tɛ bɔ Ala sɔsɔ in kalama. A b'u sutura fana ka yafu u ye ala julumihum, u ka tɔɲali ka fana, hadamadenw ka tɔɲali ka, Ala bɛ yafu ma, a b'u sutura, a bɛ yafu ma. Wa inna rabbaka, Mamadu tigi Ala, la shadidul iqab. Mɛ janga ka taa gɛlɛn tigi dɔ fana dɛ. Fula in de bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi, a tarhib wa tarhib. Ni Ala y'i lakanu ka taa Ala ma k'i hakili sigi, Ala b'i bagabaga ka bɔ Ala ka janga ka taa fana ma. Ala yafa masa de n'a bɛ hadamaden sutura ka yafa i ma i ka tɔɲali kan. I k'a dɔn fana Ala ka jangakata fana ka gɛlɛn dɛ, mɔgɔ ka nin fana dɔn. Donc n'i ye nin dɔn, e yɛrɛ y'a dɔn ko Ala ye mɔgɔ suturabaga de, a b'i ka junubu yafa, o b'i wele ka taa tuubu ma, k'i jigi da Ala ka nɛɛma kan a n'a ka junubu yafa kan, i bɛ tuubi. Bon, n'i y'a dɔn fana ko Ala ye jangakata gɛlɛn dun kɛ de, o fana b'i wele ka taa mun na? Ka Ala sɔsɔ to yen. O fana b'i wele ka taa Ala sɔsɔ toli ma. Donc hadamaden ka kɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. N'i ye junubu kɛ, kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la, a dɔn ko Ala ye jɔn suturabaga de ye, Ala ye junubu yafabaga de ye, i ka tuubi ka taa Ala ma. N'i b'a fɛ ka junubu kɛ, i hakili ka jigin a la fana, ka miiri ka taasi ko Ala ka jangakata fana ka gɛlɛn, pour o na kɛ sababu ye i na junubu in kɛli to yen. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. ويقول الذين كفروا، ويقول الذين كفروا، Ala ko mɔgɔw b'a fɔ, mɔgɔ minnu kafiriyara. Ala b'an kibaruya ka bɔ musiriku ka kafiriya n'u ka kanna gɛlɛya ma, ko ni Ala ka aya naaniw na, u tɛ limana n'a ye. ويقول الذين كفروا, mɔgɔw b'a fɔ, mɔgɔ minnu kafiriyara, لولا أنزل عليه آية من ربه, ko hari taamasiyɛn dɔ tun ka jigin ciden kan k'a bɔ a tigi Ala fɛ, min b'a a yira an na ko Ala ka ciden de don, an na limana n'a ye. Olu kan bɛ taamasiyɛn jumɛn dun? Taamasiyɛnw jumɛn? A nana aya kɔnɔ, لولا يأتينا بآية من ربه كما أرسل الأولون, ko komi ciden fana, ciden fɔlɔw cira cogo min, n'olu ni kabakow nana, taamasiyɛnw nana u ka mɔgɔw ma, ko hari ciden fana ni o ɲɔgɔnna tun ka na. Misali la, bere tun bɛ Musa bolo, Saliha a ye ɲaamɛ bɔ a ka mɔgɔw ye, ko olu n'a ɲɔgɔnna. Ko mun na ciden fana? Anw bɛ Maka yan, sɛnɛkɛyɔrɔ t'an bolo, fantanw de y'an ye. Mun na ciden tɛ se ka Safa kulu yɛlɛma k'a kɛ anw ma sanu ye, ou bien a ka kuluw ma bɔ an na, an ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ, a ka kow boli an kɔrɔ, an ka se ka sɛnɛ kɛ ka nakɔforow de la? Mun n'a tɛ se k'o kɛ? Ko mun hari ciden tun ka ninnu kɛ, k'olu na limana n'a ye, a ka Safa kulu yɛlɛma k'a kɛ olu ma sanu ye, ou bien Maka bɛ kulu a bɛ fara, a ka kuluw ma bɔ olu la, u ka se ka sɛnɛ kɛ, a ka kow boli Maka, u ka se ka sɛnɛ kɛ, ko mun n'a tɛ se k'o kɛ? Wa Ala y'u jaabi. Ala ko ما منعنا, o nana aya wɛrɛ kɔnɔ, surat al-Isra'i kɔnɔ, وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. Ala ko makankaw ma, a bɛ taamasiyɛn sugu minnu ka k'u ɲini, ne Ala bɛ se k'u kɛ dɛ, ne Ala bɛ se k'u kɛ, mais foyi min bali k'u kɛ, mɔgɔ fɔlɔ minnu y'u ɲininka anw ye, ni y'u nat'u ma, u ma sɔn, u y'u nkalontigiya de, y'u halaki. Awa, hari ni y'u nati k'u yira u fana la, a tɛ limana n'u ye, a b'u nkalontigiya de. Ɛ, Muhamadu fana ka manton fɔlɔw ka halaki cogo, ne y'o ta ka bɔ ciden ka manton kan. O de y'a to a bɛ kabako minnu ɲini, ne Ala t'u nati, parce que minnu y'u ɲini aw ɲɛ, u ma limana n'u ye, o u y'u nkalontigiya de, y'u halaki. Awa, hari ni y'u nata, minnu fana b'a kɛ k'u ɲini, a tɛ limana n'a ye. O de y'i bali mun nati. O kɔfɛ, Ala ko لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر. Ala ko ciden, e kɔni ta ye bagabagalikɛla de ye dɔrɔn. ولكل قوم هاد, mɔgɔ kelen kelen bɛ, nabi ɲuman de cira a ma, ciden dɔ de cir'u ma, kandabaga dɔ de cir'u ma. Ni e fana ci i ka mɔgɔw ma, i ka kɛ u ka kandabaga ye. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. E ta ye bagabagali dɔrɔn de ye dɛ, u ka kanda tɛ e bolo, Ala de bɛ mɔgɔ kanda min kanda ye Ala diya. ولكل قوم هاد, قيل ولكل قوم داع. Tafsirikɛlaw dɔ ko jamakulu jamakulu bɛ, ne Ala ye welelikɛla dɔ de d'u ma mun bɛ wele ka taa Ala ma. وقيل يقول الله تعالى أنت يا محمد منذر وأنا هادي وأنا هادي كل قوم. Tafsirikɛlaw dɔ fana ye nin tafsiri, ولكل قوم هاد, ka tafsiri laɲini kɛ, Muhammadu, e ye ciden de ye. Ni ne Ala y'i ci k'i kɛ bagabagalikɛla ye, mais kandabaga ye ne Ala de ye, ni n bɛ mɔgɔ kanda ni mɔgɔ min ka di n ye. Ko aya laɲini ye nin ye. Yaqulu taala anta ya Muhammadu munjiru, Muhammadu ye bagabagalikɛla de ye, wa ana hadi kulla qawmi, mais ne de ye mɔgɔ kelen kelen kandabaga ye. Dɔw y'a tawsiri nin na. Wa qila, dɔw ko wa li kulli qawmi hadi ay nabiyyi, jamakulu jamakulu bɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ, nabi ɲuman de b'o la. Ka qawlihi taala wa in min ummati illa khala fiha najiru. Ko nin bɛ komi aya ni Ala ko jamakulu jamakulu bɛ, n'u tɛmɛna, ni Ala ye ciden de ci u ma. Wa qila wa li kulli qawmi hadi qa'idun, dɔw ko li kulli qawmi hada kɔrɔ ye mun ye? Ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ, Ala ye nunjuru samabaga dɔ de di aw ma, n'o b'aw nunjuru sama, n'o b'aw sama ka taa Ala ma. Nin kɔrɔ minnu filɛ nin ye, u bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na. Jama jama bɛ, jamakulu jamakulu bɛ, Ala ye ciden dɔ de ci u ma mun b'u wele k'u kanda ka taa Ala ma. O de kosɔn ni e fana ci i ka mɔgɔw ma pour k'u bagabaga, i k'u wele ka taa Ala ma. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. يخبر تعالى عن تمام علمه. Ala b'an kibaruya nin aya kɔnɔ ko ale Ala ka dɔnni dafalen de don. La yaghfa alayhi shay, ko foyi tɛ dogo ale Ala la. Wa annahu muhitu bima tahmiluhu lhawamilu min kulli inasi lhayawanat. Ala y'a yira ko ale ka ale Ala ka dɔnni koolilen bɛ kɔnɔma kɔnɔma fɛn musoma musoma ni a kɔnɔma don, min alhayawanati, fɛn o fɛn ye fɛn ɲɛnama de ye, hadamaden b'o la, kungo kɔnɔfɛn b'o la, baganw b'o la, fɛn o fɛn, danfɛn danfɛn, a musoma n'a kɔnɔma don, min b'a kɔnɔ la, den min b'a kɔnɔ, ni Ala b'a dɔn. Ala y'o de yira. Fɛn o fɛn ye danfɛn de ye, fɛn ɲɛnama de ye, nima fɛn de ye, a musoma n'a kɔnɔma don, min b'a kɔnɔ, ni Ala b'a dɔn. Den min b'a kɔnɔ, Ala b'a dɔn. A nana suratu Luqman kɔnɔ, wa ya'lamu ma fil arham. Ala ko muso fɛn o fɛn ye fɛn musoma de, a kɔnɔma, min b'a denson kɔnɔ, ni Ala b'a dɔn. Ala filɛ k'o de fɔ yan. Allahu ya'lam ma tahmilu kullu unsa. Ala ko musoma musoma, hadamaden muso don, fɛn wɛrɛ ka musoma don, min bɛ musoma musoma bɛ yen n'a kɔnɔma don, den min b'a ka denson kɔnɔ, den min b'a kɔnɔ, ni Ala b'a dɔn. Wa ma taghiru al arham, denso bɛ den min nagasi k'a fili, n'a tɛ dafa, n'a b'a bɔ, ni Ala b'a dɔn. Wa ma tajdadu, den min n'a bɛ jidi jidi denso kɔnɔ fo ka taa a jigi wagati se, a dafalen bɛ jigi ka bɔ a ba kɔnɔ, ni Ala b'o fana dɔn. Ne bɛ bɔ da ay ma hamalati min zakari wa unsa, ni Ala ko min bɛ muso kɔnɔma kɔnɔma, min b'i kɔnɔ la, Ala ko ale b'a dɔn. Ni cɛ don, Ala b'a dɔn. Ni muso don, Ala b'a dɔn. Wa hasani, ni ɲuman de b'i i kɔnɔ la, Ala b'a dɔn. Aw kabihi, ni juguman de b'i kɔnɔ la, denmisɛn kɔnɔ, Ala b'a dɔn. Aw sagiyin, ni kunnago don, Ala b'a dɔn. Aw sa'idin, kunnadi don, Ala b'a dɔn. Aw tawili, a ka ja, Ala b'a dɔn. Al umur aw kasiri, tawili umur aw kasiri, a si ka ja wa, min b'i kɔnɔ la, musoman in kɔnɔ la, n'a bɛ denmisɛn kɔnɔ, a si ka ja, n'a nana diɲɛ kɔnɔ, sijan de b'a la, si ka surun, Ala b'a bɛɛ dɔn. A ma a bɛ komi a nana aya wɛrɛ la, Ala ko huwa a'lamu bikum, hadamadenw Ala de b'aw dɔn. Iji ansakum min al-ard, tuma min a y'a fa Adama da ka bɔ dugukolo la, wa iji antum ajinnatu fi butuni ummahatikum, ani tuma min ni aw denɲɛrɛlenamaw dɔn, n'a tun b'a baw, a baw kɔnɔna la, a ba dɛbɛ kɔnɔ wagati min, ni Ala b'aw dɔn dɛ, depuis a b'a baw kɔnɔna la. Aya wɛrɛ kɔnɔ, wa qala ta'ala yakhluqukum fi butuni ummahatikum, khalqan min ba'di khalqin fi julumati salas. Ala ko ne Ala de bɛ aw da a baw kɔnɔ la, dali dali kɔfɛ dibi saba kɔnɔ, kɔnɔ dibi, denso dibi, ani den bɛ foroko min kɔnɔ dibi, kɔnɔ dibi, denso in dibi, ani den bɛ foroko min kɔnɔ dibi. Ala bɛ hadamaden da nin dibi saba de kɔnɔ, khalqa min ba'di khalqi, komi ciden ka hadisa bana o tawsira ɲɛ cogo min, khalqa min ba'di khalqi, dibi saba la. Nin dibi saba in na, Ala ma hatagiya ka torosi minɛ, a ma hatagiya ka lanpa minɛ n ka yeelen ɲɛ n ka se k'a da, Ala ma hatagiya n ka ba kɔnɔ fara n ka yeelen sɔrɔ n ka se k'a da. A y'i da dibi saba in de la, dibi saba in kɔnɔna la. Ah, ni hadamaden dara komi yɛlɛma yɛlɛma ninnu bɛna fɔ hadisa kɔnɔ, Ala y'i da k'i yɛlɛma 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 yɛlɛma, k'i dali yɛlɛma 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 nin dibi saba kɔnɔ, fo ka na nin fiɲɛ ka don i la. Ni nin fiɲɛna ka don den na, maana ni kɔnɔ dafara kalo 4 la de, komi a bɛna hadisa la cogo min, Ala bɛ malika yamaruya ka nin fiɲɛ ka don den na. Ni nin fiɲɛna ka don den na kɔnɔ na de, ni den bɛ lamaga, a b'o daminɛ kɔnɔ la. N'o kɛra de sa, kɔnɔ dafara kalo 4, komi sisan alihamdulilayi diina b'a kɛ ka faamu, tawhidi b'a kɛ ka faamu, Ala b'a kɛ ka dɔn, ciden ka b'a kɛ ka dɔn, sunna b'a kɛ ka dɔn, alihamdulilayi. Sinon fɔlɔ la, ni kɔnɔ dafara 4 de, kɔnɔ bɔra, ni fiɲɛna ka don den na wagati min, u bɛ taa mori fɛ ko a ka muso kɔnɔma sɛbɛn dɔ dila, k'olu ko muso k'o dɔn, a k'o dilo, ko a n'a kɛ sababu ka muso dɔ tanga, ko den min b'a kɔnɔ a n'a tanga. Masa min ye den depuis a mani jilama, n'a y'a yɛlɛma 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 dibi saba in kɔnɔ k'a da k'a kɛ hadamaden ye, mori bɔr'o kalama, mori de y'o kɛ, a bɔr'o kalama. Ninnu ye fisiriwaleya dan de, fisiriwaleya dan. Laadaw dɔ tun b'an bolo, taabolo dɔ tun b'an bolo, hali sisan u bɛ dɔw bolo, laada jugu, fisiriwaleya, musirikiyaw. Ala fisiriwaleyali de don ani musirikiya. Aw de y'a da dibi saba in kɔnɔ, mori de y'a da ye, mori in de ye lawaji in kɔlɔsi b'a fo a kana kɛ hadamaden ye, k'a kɛ den ye, ka nin fiɲɛ k'a k'a la, mori de y'o kɛ. A b'o kalama wa? Aa, kɔnɔ bɔlen ka bɛɛ y'a dɔn kɛ ko o ka sɛbɛn dɔ sɛbɛn ko ka den kɔlɔsi. A t'a yɛrɛ kɔlɔsi fɔlɔ. Ale sera k'a yɛrɛ kɔlɔsi fɔlɔ wa? Ninnu ye fisiriwaleya ni filankafoya de ye. Khalaqakum atiwaran min ba'di tawri, Ala de y'aw da lahala lahala kɔfɛ. Kama qala ta'ala wa laqad khalaqna al-insana, a bɛ komi ni Ala ko ni Ala ye hadamaden da min sulalati min tini, hadamaden lesiri e bɔra bɔgɔ de la, bɔgɔ min bɛ fosi fosi ka bɔ ɲɔgɔn na, min y'i fa Adama, Ala y'o da ka bɔ bɔgɔ la. Summa jalinahu nutifata fi harari makini, o kɔfɛ adamadenw tɔ ni nana ka hadamaden kɛ maliji ye, lawaji, k'a bila sabati la, sabati yɔrɔ min ka giri kosɛbɛ, denso k'a bila sabati yɔrɔ la, sabati yɔrɔ min ka giri kosɛbɛ, min ye muso denso ye, n nana lawaji in sabati o yɔrɔ fana la. Summa khalaqna nutifatan alaqata, o kɔfɛ lawaji ni Ala nana ka lawaji in da k'o kɛ jolikuru ye, lawaji in bɛ da ka yɛlɛma k'o kɛ jolikuru ye. Fa khalaqna ni alaqatan mudghata, min ye jolikuru in fana, n b'o fana da k'a kɛ sogobu ye, mudghatan, sogobu min i bɛ se k'a ɲimi ɲin fila ni ɲɔgɔn cɛ. Jolikuru in bɛ da k'a kɛ sogobu fana ye. Fa khalaqna al mudghatan ijama, sogobu in fana n b'o fana da k'a bɛɛ kɛ kɔlɔ ye, sogobu in bɛ yɛlɛma ka da k'a kɛ kɔlɔ ye. Fa kasawna al ijama lahama, kolo in fana ni sogobu in dara a bɛɛ kɛra kolo ye, hadamaden kololama dafara, n bɛna o fana fɛɛrɛbɔ ka sogobu wɛrɛ d'a kan, n bɛ sogobu ni farikolo da o kan. Summa ansanahu khalqa akhara, o kɔfɛ n bɛna da dan cogo wɛrɛ ye, o ye jumɛn ye? Ka nin fiɲɛ k'a k'a la. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, Ala ka hɛrɛ ka ca, Ala de ye dali kɛlɛbagaw bɛɛ ɲuman ye. Nin ye aya kɔnɔ hadamaden b'a da cogo min, i ba dɛbɛ kɔnɔ, nin y'a cogo ye. Hadisa bɛna pɛrɛpɛrɛ latigɛ ɲɛ. Balima, hadamaden filɛ, n'a bɛ ba kɔnɔ la, a dara, hadamaden sawuraw kɛra la, ni fiɲɛna ka k'a la. Den n'a b'a ba kɔnɔ, den ɲɛsilen bɛ ba kɔ de la, a kɔ dilen bɛ ba kɔnɔ la, kɔnɔ bɛ sanfɛ, kunkolo bɛ sanfɛ, den kunkolo bɛ sanfɛ de, a ɲɛsilen bɛ ba kɔ la, a kɔ donnen bɛ ba kɔnɔ la. Den bɛ ba kɔnɔ nin cogo de la. Nin ye Ala ka kabako de ye. Mun na dɔnnikɛbagaw ko denyɛrɛnin n'a bɛ ba kɔnɔ, Ala y'a ɲɛsin ba kɔ la? Parce que bugɔli la, ba kɔ, ba fana farikolo yɔrɔ la, ɲɛ, ewa, kɔnɔ ni kɔfɛla, kɔfɛla de ka girin. Bugɔli caman bɛ se ka kɛ kɔfɛla la. Ni den ɲɛsilen bɛ kɔfɛla la, ba kɔ la, bugɔli caman bɛ se ka ko kɔ la, a tɛ se den ma, ba kɔ ka girin. Bugɔli caman bɛ se ka kɛ, ni bugɔli min ma gɛlɛ de kosɛbɛ, a tɛ se den ma. O de y'a to den ka yɔrɔ minnu ka maga, o ɲɛsira ba kɔ la. Den fana ka yɔrɔ min ka girin dɔɔni, min y'a kɔ ye, Ala y'o ɲɛsin ba fana kɔ ma, parce que bugɔli minnu bɛ kɛ, hali ewa ba kɔnɔ ka maga, hali n'u tɛmɛna ba kɔnɔ na, den fana ka yɔrɔ min ka girin, o ɲɛsilen b'o yɔrɔ ma, min ye a kɔ ye. Den bɛ ba kɔnɔ nin cogo de la. Ayiwa, den foroko in fana, jiw de b'a kɔnɔ, ni den bɛ lamaga lamaga kɔnɔ, parce que n'a y'a sɔrɔ jiw tɛ denso kɔnɔ, ni den dara yɔrɔ kelen kan, a kɛrɛ kelen kan, o yɔrɔ in fana bɛ se ka tiɲɛ. O de y'a sɔrɔ denso ji de b'a kɔnɔ, ni den bɛ yɛlɛma yɛlɛma a kɔnɔ. Bon, ni tin ye muso mina de, kɔnɔdimi minnu bɛ a mina, den bɛ lamaga de, a bɛ yɛlɛma. Ni jigin wagati sera de, tin ye muso mina, den bɛ lamaga min kɛ, kɔnɔdimi ni fɛn minnu bɛ muso la, den bɛ yɛlɛma de. Kun min bɛ sanfɛ, a bɛ yɛlɛma, kun in bɛ na duguma, senw bɛ taa sanfɛ. N'a bɛ bɔ, a bɛ bɔ ni kun ye. Summa sabila yasara, a bɔ yɔrɔ in fana, Ala b'o fana yiriwa k'a bɔli nɔgɔya ni o yɔrɔ ye. Sinon Ala ka, ni Ala ka nɔgɔyali tɛ, ni Ala ka yiriwali tɛ, den bɛ bɔ ni yɔrɔ min ye, a tɛ se ka bɔ. Summa sabila yasara, Ala bɛ den bɔ nin cogo de la. Tuma min an ye aya fɔ o fi sahihaini an Ibn Mas'ud, a nana Bukhari ni Muslim la, Abdullahi ibn Mas'ud ka hadisa, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ko Ala ka ciden ko, kisi ni nɛɛma b'a kan, inna khalqa ahadikum yujma'u fi batani ummi arbaina yawma. Ko Ala b'a dɔ la kelen dali fara ɲɔgɔn kan i ba dɛbɛ kɔnɔ tile 40. I ye maniji de, ni maniji donna denso kɔnɔ, Ala b'a fɛ maniji min na a bɛ kɛ den ye, Ala bɛ maniji in sabati denso kɔnɔ tile 40, a bɛ manijiya de la. Summa yakunu alaqata mislu jalika, o kɔfɛ tile 40 wɛrɛ, a bɛ yɛlɛma ka kɛ jolikuru ye. Tile 40 wɛrɛ, a bɛ kɛ jolikuru ye, a bɛ tile 40 kɛ joliya fana la. Summa yakunu mudghatan mislu jalika, o kɔfɛ tile 40 wɛrɛ, a bɛ bɔ joliya la k'a kɛ sogobu ye, a bɛ tile 40 sogobuya ye fana la. Tile 43 tɛ nin ye wa? O bɛ bɛn joli ma? Kɛmɛ, tile 120. A bɛ bɛn kalo joli ma? Kalo 4. Kalo 4. Ni kalo 4 dafara, i b'a sɔrɔ Ala ye den dafa k'a ka sawura bɛ dafa a la. Ni muso de don, sawura bɛɛ bɛ dafa a la. Ni cɛ de don, a dara, sawura bɛɛ bɛ dafa a la. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko den a b'a kɔnɔna la k'a da ka sawuraw bɔ a la, wahidu wa samanina yoma, a bɛ kɛ ka caya tile 81 de kɔnɔ. Tile 81 kɔnɔ, n'a sera tile 81, den bɛ da, Ala bɛ den da ba kɔnɔna la ka sawura bɛ bɔ a la k'a bɛ dafa a la, tile 81. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko muso o muso n'a a ka kɔnɔ tiɲɛna, joli min bɛ bɔ, yala nin ye bange joli ou bien min tɛ bange joli, différence min b'a la, n'a y'a sɔrɔ den min bɔra, hadamadenya sawuraw dafara a la. Ni muso ka kɔnɔ tiɲɛna, den min bɔra, hadamadenya ka sawuraw dafara a la, joli min bɛ bɔ a kɔfɛ, bange joli de don, bange joli kiiri bɛ d'a ma. Mais ni muso kɔnɔ tiɲɛna, Den min bɔra, i tɛ hadamadenya sawura dɔn a la. Joli min bɛ bɔ o kɔfɛ, u b'a fɔ damul fasad, o ye tiɲɛli joli min nana ni tiɲɛli ye dɛ, o tɛ bange joli ye. A tɛ muso bali sun na, a tɛ muso bali sali la. Donc hari ni mɔgɔ min t'o dɔn, wahidu wa samanina, kɔnɔ kɔnɔ ni a dafara, tile 81 dafara a la, ni o kɔnɔ tiɲɛna, joli min bɛ bɔ, bange joli de don. Mais ni kɔnɔ kɔnɔ tiɲɛna, tile 81 ma dafa a la, joli min bɛ bɔ, bange joli tɛ. O y'o différence lajɛ o yɔrɔ la. Donc tile 43 in, ni o kɔni dafara, o bɛ bɛn kalo 4 de ma. Ni muso kɔnɔ dafara kalo 4, mun bɛ kɛ? Summa yab'asu Allahu ilayhi malaka. O kɔfɛ, Ala bɛ malika dɔ ci ka taa den ma denso kɔnɔ. Fa yumaru bi arba'i kalimati. Ala bɛ malika in yamaruya ko a ka kelema 4, kuma 4, ko a k'o sɛbɛn, a ka kuma 4 sɛbɛn. Bi katibi rizqihi. Ala bɛ malika in yamaruya, ni bɛna fiɲɛ ka don den min na sisan, kalo 4 dafara, a ka garijɛgɛ sɛbɛn. Wa umurihi, n'a nana diɲɛ kɔnɔ, a bɛ si hakɛ min kɛ, Ala b'a fɔ malika k'o sɛbɛn. Wa amalihi, n'a nana diɲɛ kɔnɔ, a bɛ baara min kɛ, a b'a fɔ malika k'o sɛbɛn. Wa shaqi aw sha'id, n'a nana diɲɛ kɔnɔ, ni mɔgɔ kunnadi don ou bien kunnago don, a b'a fɔ malika k'o sɛbɛn. Nin 4 bɛ sɛbɛn ni kɔnɔ dafara kalo 4 la. Nin 4 bɛ sɛbɛn. Ni nin 4 sɛbɛnra, Ala b'a yamaruya ka nin fiɲɛ ka k'a la, nin bɛ fiɲɛ ka k'a la. Donc o de y'a to Abdulayi bin Masudu hadisa min filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw ye delila ta nin fana de la. Muso kɔnɔma n'a kɔnɔ dafara siɲɛ kalo 4, kɔnɔ y'o bɔ, o kɔfɛ kɔnɔ, ɛwa, kɔfɛ kɔnɔ tiɲɛna, den bɔra, a jiginna, den ni ni mana, an b'a ko ka kasanka ka salli k'a kan, denkundi saga bɛ faga. Kɔnɔ kɔnɔ n'a dafara kalo 4, ni muso jiginna, hari ni den ni ni mana, an b'a ko de ka kasanke ka salli k'a kan, ka taa su don silama kaburusow la, denkundi saga bɛ faga, i bɛ tɔgɔ k'a la, hari n'a ni ni mana. U y'a delila ta ni hadisa de la, parce que ciden ko ni kɔnɔ dafara kalo 4, ko Ala bɛ malikiya ɲamari, a bɛ nin fiɲɛ k'a k'a la. Ciden ye min fɔ fana, an dalen b'o la dɛ. Ni hari kalo 4 kɔfɛ, ni den min jiginna ani ni mana, anw dalen b'a la ko nin tun don n'a la, a bɔra de. Nin tun don n'a la, a bɔra de. Donc a bɛ compter hadamaden de, ɛwa, kiyama a bɛ kunu, kiyama a bɛ kunu hadamaden de don. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko tɔgɔ k'a la, i k'a ka denkundi saga faga, i k'a ko ka kasanke salli ka k'a la, ka taa bila kaburuso la. A bɛ minnu bolo ko ni den jiginna n'a ma kasi, n'a ni nin mana, ko salli t'a kɛ a kan, kuma sahalen tɛ. Hadisa min nana a la, hadisa sahalen tɛ. Hadisa min nana ko ni den bɔra ni nin mana, salli tɛ k'a kan, Sheikh Albani ye hadisa in kɛ da'ifu ye fi ahkamil janaiz. A ko hadisa ma sa, a ye min lasaha ani dɔnnikɛbagaw tɔ ni hadisa de don. N'a ni hari ni mana kalo 4 dafara, a tun kɛra hadamaden ye, nin tun donna la, bɔra de, salli bɛ k'a kari. Hadisa min sahara ko ni den n'a ni nin mana, a tɛ don tiɲɛ la, o hadisa ka kɛnɛ. Ni den kɔni ni nin mana, a tɛ don tiɲɛ la. Mais k'a fɔ n'a ni nin mana, salli tɛ k'a kan, o ma saha dɛ. Bali hadisa nana bi Dawuda ni Turumiji kɔnɔ, wa sukutu yusalla alayhi o yad'u liwalidayhi bil maghfira wa rahma. Nin ye hadisa ye, a bɛ Dawuda kɔnɔ ni Turumiji, ko ni den min n'a ni nin mana, ko an bɛ salla kan, an bɛ duwawu ka bangebagaw ye, Ala bɛ yafu ma cogo min, Ala b'u lahinɛ cogo min, Ala b'u nɛɛma cogo min. O hadisa sahalen don. Donc nin ka faamu adamadenw bolo, alihamudulila, caman ye nin fana faamu. Sinon fɔlɔ la, ni kɔnɔ kɔni tiɲɛna, ɛwa, muso kɔni jiginna, hali kalo 6 de, hali kalo 10 de, naani ni mana, u tun t'a ko t'a ko t'a kasankɛ. I bɛ du kɔnɔna yɔrɔ dɔ lajɛ dɔrɔn k'a bila yen. O ye kataw belebeleba dɛ. Ni nin kɔni fiɲɛra ka k'a la, kalo 4 dafara, n'a bɔra, hali ni nin mana, hadamaden dɔ dɛ, n'a y'a su don yɔrɔ min du kɔnɔ, kaburu bɛ yen dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ salira o yɔrɔ la, o kaburu kan, i ka sali tɛ sa, kaburu bɛ yen. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko a bɛ ko ka kasanke de ka salila ka an bɛ taa ta a su don kaburusow de la. Tɔgɔ bɛ k'a la, ni nɔgɔya b'i ye, i bɛ denkundi saga faga. Aw n balima, hadamaden latigɛ minnu filɛ ka sɛbɛn, hadamaden ka latigɛ cogoya naani de don. U b'a fɔ taqdirul ajali wa taqdirul umuri wa taqdirul sanawi wa taqdirul yawmi. Ni latigɛ naani bɛ hadamaden kan. Taqdirul ajali, latigɛ dɔ bɛ yen, o bɛ hadamaden kan ka kɔrɔ. O ye latigɛ jumɛn ye? Ala ye hadamaden hadamaden danfɛn danfɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, Ala ye danfɛnw ka latigɛ, Ala y'a sɛbɛn lahul mahfuzu la sani a ka sankaba wolonfila dugumakolo wolonfila dan ni san 50000 ye. Nin ye bɛɛ ka latigɛ sɛbɛnla lahul mahfuzu ye. Nin ye latigɛ min sɛbɛnla ye ka kɔrɔ, ali ajali, nin bɛ danfɛn bɛɛ kan. Hadamaden ka latigɛ cogoya filanan, u b'a fɔ taqdirul umuri. I si kɔnɔ, ni nin bɛ fiɲɛ ka k'i la, i si kɔnɔ, i si ɲɛnamaya ka latigɛw, o ye nin ko naani min bɛ sɛbɛn. Ni kɔnɔ dafara kalo naani, ni Ala bɛ malikiya ɲamɛrɛ ni fiɲɛ ka k'a la, i ka nin kɛlɛma naani sɛbɛn. U b'a fɔ nin de ma taqdirul umuri. I si kɔnɔ, ni bɔra ka na diɲɛ kɔnɔ, i si kɔnɔ latigɛ minnu bɛ boli kan, u b'a fɔ nin ma taqdirul umuri. Sabanan, taqdiru sanawi, san o san ka latigɛ, o bɛ kɛ de lailatul qadri. Ɲinan sunkalo min filɛ ka tɛmɛ, an bɔra a ka lailatul qadri min na ka taa ɲinan ka lailatul qadri na, sunkalo min tɛmɛna ka lailatul qadri ani san wɛrɛ sunkalo min bɛna lailatul qadri, furancɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o latigɛ bɛ dira malikɛw ma. San latigɛ bɛ dira malikɛw ma. Min bɛ muso furu ka taa ɲinan lailatul qadri fo lailatul qadri wɛrɛ, min bɛ muso dɔ de furu o kɔnɔ, min bɛ muso dɔ de bila o kɔnɔ, min bɛ den de sɔrɔ o kɔnɔ, min bɛ to san kɔnɔ de wa, minnu bɛ bange san kɔnɔ de, min bɛ garijɛgɛ sɔrɔ de wa, min ka garijɛgɛ bɛ tiɲɛ de, a bɛ dira malikɛw ma kaban. U b'a fɔ nin de ma taqdiru sanawi. Taqdirul yawmi, naaninan, latigɛ min bɛ kɛ don o don, kulla yawmi huwa fi sa'an. Don o don Ala bɛ ko dɔ la, a bɛ dɔ bange, a bɛ dɔ lafatu, a bɛ dɔ kɔrɔta, a bɛ dɔ lajigin, a bɛ garijɛgɛ kɛ dɔ la, a bɛ dɔ ka garijɛgɛ tiɲɛ, a bɛ dɔ bana, a bɛ dɔ kɛnɛya. Kulla yawmi huwa fi sa'an. U b'a fɔ nin de ma ko taqdir al yawmi. Donc ni latigɛ naani ninnu de bɛ hadamaden kan, balimaw. Donc balima, ni hadamaden ye nin dɔn k'i dan cogo dɔn nin cogo la, o de y'a to aya wɛrɛ Ala ko ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ala ko hadamaden, mun ye e lasu k'i bila i tigi Ala ma de, masa min ka bon, min y'i dan nin cogo la. Ayiwa n balimaw, n'an y'a fɔ yan ni Ala ko min bɛ musoman musoman bɛ ni kɔnɔma don, min b'i kɔnɔ la ni Ala b'a dɔn, ani dɔgɔtɔrɔ bɛ min kɛ, a ko Ala ko ya ma fil arham, ko min bɛ muso denso kɔnɔ ko Ala de b'a dɔn. Ko dɔgɔtɔrɔw fana sisan ko ni den bɛ denso kɔnɔ, ko ewa ni ewa den ye muso de ou bien cɛ de don, k'olu fana b'a dɔn. Ko o ni nin aya bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di? U tɛ ɲɔgɔn sira la o. Ni Ala ko min bɛ denso kɔnɔ ko ale b'o dɔn, Ala ka dɔnni depuis maniji tɔnni la, maniji jiginna denso kɔnɔ don min, Ala b'a a kalama, a b'a a lahala bɛɛ dɔn. Ni maniji min donna denso kɔnɔ, n'a bɛ kɛ den ye, Ala b'a dɔn, n'a tɛ kɛ den ye, Ala b'a dɔn. Ni ewa den min fana, den in fana, ni a ka ɲi de, Ala b'a dɔn, n'a ka jugu de, Ala b'a dɔn, ni si b'a la, Ala b'a dɔn, ni si t'a la, Ala b'a dɔn, ni arijanna den don, Ala b'a dɔn, ni jahanaba den don, Ala b'a dɔn. Dɔgɔtɔrɔ b'o dɔn. Ala ka dɔnni ni dɔgɔtɔrɔ bɛ min dɔn, o tɛ kelen ye dɛ, u tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ. Ala ka aya tɛ wuli. Min bɛ muso denso kɔnɔ, Ala kelen pewu de b'a dɔn. Dɔgɔtɔrɔ ka dɔnni ye dɛ, ni Ala ye den da, ni fiɲɛra k'a k'a la, ye sawuraw k'a la, Ala ye den da, sawuraw k'a la, cɛya k'a la, kɛra la, musoya kɛra la, dɔgɔtɔrɔw b'a ka cɛya n'a ka musoya don o de la. E m'a ye, n'i taara, u bɛ appareil de kɛ, u b'a lajɛ dɛ, u bɛ fɛɛrɛ dɔ ka lajɛ den min bɛ kɔnɔ la pour ka senw bɔ ɲɔgɔn na, appareil k'a sen, a sen camancɛ yɔrɔ sɔrɔ. Ni cɛ don, appareil b'a yira, ni muso don, appareil b'a yira. O yɛrɛ u bɛ ka taa, o yɛrɛ u bɛ ka taa. N'a dara wagati min da, kɛra cɛ ye, cɛya ni musoya kɛra la wagati min dɛ, olu b'u ka arajo k'a la. Arajo b'a ka cɛya n'a musoya fɔ o de la. O yɛrɛ u bɛ ka taa, olu b'a fɔ dɔ ye cɛ ye, n'a jiginna a bɛ kɛ muso ye. U b'a fɔ dɔ ye muso ye, n'a jiginna a bɛ kɛ cɛ ye. U b'a fɔ denw dɔ ko fulani de don, n'u jiginna a bɛ kɛ kelen ye. U b'a fɔ dɔ ye kelen ye, n'a jiginna a bɛ kɛ fulani ye. U b'a fɔ dɔ ye fulani de ye, n'a jiginna a bɛ kɛ saba ye. U bɛ ka taa, hadamaden dɔɔni de bɛ olu bolo. Mais ni Ala ko ale bɛ fɛn dɔ min bɛ denso kɔnɔ, o ni hadamadenw dɔɔni min bɛ denso kɔnɔ den na, ko kelenw tɛ. Aw ka dɔɔni danyɔrɔni de dɔ de b'a la, danyɔrɔ de bɛ aw ta la. Et puis fana, o fana, ayiwa, a bɛ kataw o fana la. Mais ni Ala ko ya'lamu ma fil arham, yala maniji n'a donna, maniji donna denso kɔnɔ don min yɛrɛ, o bɛ kɛ min ye, dɔgɔtɔrɔ b'o dɔn. A b'o cɛya n'o musoya dɔn? A t'o cɛya ni musoya dɔn. Muso b'a ka kalo fɔlɔ la, kɔnɔ bɛ kalo kelen na, est ce que dɔgɔtɔrɔ bɛ se k'o musoya ni o cɛya dɔn? Mais Ala b'a dɔn. Ni cɛ de don, Ala b'a dɔn. Ni muso de, Ala b'a dɔn. Donc Ala ta ye nin de ye. Ala ta ani dɔgɔtɔrɔw ta tɛ ɲɔgɔn sira la, u tɛ ɲɔgɔn wele foyi. Min bɛ denso kɔnɔ, Ala kelen pewu de b'o o dɔn. Mais dɔgɔtɔrɔw ta, olu b'a dɔn de wagati min ni Ala ye cɛya ni musoya k'a la, o yɛrɛ u bɛ ka taa. Ah, wagati sera. وكل شيء عنده بمقدار. Est ce que wagati ma se? A tɛmɛna komi sini an bɛ a dafa, komi hadisa tɔ bɛ sini an b'a dafa. Wa tagidu la arham ninnu bɛɛ ma tafsiri ka ɲɛ. Ni Ala sɔnna, sini an bɛ continuer aya in kan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. آية سبعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, min ye Zulqada, hijiriya san kalo 11 na. Ni Ala sɔnna, bi su in ye o filanan ye jate minnu b'an bolo. Bi su in ye o fɔlɔ ye, Julqada, miladi nasaraw ka jate 2022 san kalo duuru na. Bi su in ye o 31 na ye. An bɛ Dawudabugu, Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا إلى آخر الآية. لما ذكر تعالى العالم العلوية شرع في ذكر قدرته وحكمته وأحكامه للعالم السفلية. Tuma min Ala masa min kɔrɔtalen don, derisu tɛmɛnɛ, aya minnu tɛmɛna, danfɛn minnu bɛ sanfɛ, tuma min Ala kumana olu kan ni ayaw fana la, Ala bɛna dɔn k'a ka sebaya n'a ka kodɔn n'a ka kiiri k'o yira an na danfɛn minnu fana bɛ duguma. Ala ko huwa allazi madda al arda, ko Ala de ye masa ye n'a ye dugukolo n'a y'a fɛnsɛ k'a yiriwa, fi tuli wal ardi, a janya a n'a bonya. Ala de ye dugukolo fɛnsɛ k'a yiriwa.